Bon, ko ni arafa bɛnna samedi ma, a bɛ bɛn a ka sun wa? A bɛ bɛn a ka sun. Hadisa min bɛ na ko a kana samedi sun illa ma ufturida alaykum, fo farada, kuma caman de bɛ hadisa in yɛrɛ la hadisatigiw bolo fɔlɔ. Hadisa in ye sahali n'a sahabali, hadisa dɔnbaga ŋana caman de tɛmɛna hadisa dɔnbaga baw la minnu ko hadisa in man kɛnɛ, a ma saha. Donc hadisa in, hari ni minnu y'a a kɛnɛya, u ko yawa sun o sun ni sababu de b'a la, arafa don sunni u bɛ saliba saliba kalo tile 10 fɔlɔ 9 sunni, u bɛ asura sunni, ni ninnu bɛnna samedi ma, u bɛnna juma ma, a sun dagali ye. O de ye kuma sahalen ye, parce que ko ciden sallallahu alaihi wasallam, don dɔ la Umu Salimata a ye juma sun. Ciden ko: "Kunu i sunna wa alakamisa?" Ko ayi. A ko: "Sini b'a fɛ ka sun wa?" Sini ye mun ye? Juma ni i bɛ juma la, sini bɛ b'a kɛ sun. Juma dugusɛjɛ ye mun ye? Samedi. Ciden ko: "Sini b'a fɛ ka sun wa?" Ko ayi. Ayiwa, ciden ko a tigɛ kana juma kɛrɛkɛrɛ ni so ye. Ko ye hadisa sahalen ye. Ciden ye a yamaruya a n'a tun ko ɔhɔn, b'a fɛ ka sini sun, ciden b'a sabata ka sun kan. O ye samedi de. Ciden tun bɛ nafila dɔ fana, ciden tun b'a sabata ka sun kan. Bon, u ko hadisa dɔ nana Hafsa bolo ko ciden tun bɛ saliba tile 9, a tun b'a a sun. Ko yala o bɛ se ka sun ni samedi ma yala wa? Dɔgɔkun dɔ kɔnɔ tile 9, est ce que o bɛ se ka sun ni samedi ma yala? Hari san dɔ la i bɛ samedi dɔ sun a nɔfɛ, o fana ye nafila de ye. Tile 6 sun filɛ, ciden ye ɲamarali kɛ n'a ye ko ni mɔgɔ min ye sunkalo sun ka fɔri, i ye tile 6 tugu a la salincini la, a bɛ komi i ye san mumɛ, san dafalen sun. Yala tile 6 sun in bɛ se ka kɛ, e bɛ se k'i si kɛ sunkalo sunkalo kɔfɛ i bɛ tile 6 sun ko samedi tɛ y'a la wa? Mais ciden m'a f'u ye tile 6 sun ewa salincini kalo la, mais ni ewa don min bonna samedi la pa o kun na, o ma fɔ. A ko tile 6 de ka sun, samedi bɛ se ka ye tile 6 in kɔnɔ. Donc minnu b'a fɔ ko ewa i kana samedi sun ni farida tɛ, kuma sahalen tɛ. O b'a ta mɔgɔ min kuma la, an y'o de fɔ wagati bɛɛ. An ko hadamaden kɛra cogo o cogo, likulli jawadi kabuwa, mɔgɔ kɛra cogo o cogo i bɛ kataw. Cheikh Albani bɛ nin hakilina kan, mais a n'a ɲɔgɔnna dɔɔnikɛbaga tɔw ma bi a la, ani dɔw yɛrɛ ye munakasa in kɛ hadisa la, a tora a ta kan, mais olu fana ma sɔn ale ta ma. Donc kuma sahalen ye min ye, ni samedi o juma n'a bɛn n'i ka laada sun min na, a ko fana o ko ciden ko sun bɛ ɲuman Dawuda ka sun cogo. Dawuda ka sun cogo ye mun ye? Ka don sun, ka don min, ka don sun. Est ce que k'i t'o la kudayi don de tɛ bɛn samedi ma wa? Ka don sun, ka don min, don dɔ bɛ bɛn samedi ma o. Mais ciden ko i kana sun wa? A ko sun cogo ɲuman ye Dawuda ka sun de, i ka don sun, ka don min. Donc kuma sahale, arafa bɛnna samedi ma min ye, ewa jɔ mina tan na, n'o o bɛnna ewa samedi ma min ye, tile 6 sun ni samedi min b'a kɔnɔ min ye, ewa saliba tile 9 samedi min b'a kɔnɔ, ou bien kalo kalo tile 3 sun ni o min ɲɔ bɛnna samedi, i b'a sun. E mɔgɔ min kalo kalo i bɛ tile 3 sun, est ce que tile 3 in kɔnɔna na, ewa kalo dɔ tile 3 dɔ tɛ bɛn samedi na wa? Est ce que ciden ye mɔgɔ bali nin bɛ sunni na? Donc Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ni dɔnnikɛba ye kuma fɔ ani delila wɛrɛw bila ɲɔgɔn na ɲɔgɔn kɔrɔ, min sahalen don, i k'o ta k'o fɔ mɔgɔw ye. Samedi bɛ sun n'a bɛnna arafa ma, samedi bɛ sun n'a bɛnna asura ma, samedi bɛ sun n'a bɛnna i ka tile 6 sun ma, nafila nafila de ni sunna nafila de don, sariya ye ɲamarali kɛ n'a ye, n'a bɛnna samedi ma ou bien juma, i b'a sun.